Bi juma marsi kalo kilimgwa anan samba fla ani mgwan saba mali kuna fanja la jibgo omni mi anflesa na wati mali kuna fakata se mali ko kana ma anga boloro siro ka mali kuna fon points ami au fonu nga awari mano dante fulimina awisi gile ka bamana kuna fon mi makono go wakati sera obisimila kuna fon bakuru bala dunia kele atoma onu ale koni yaga kalo saba segeseli gafebo o min konna na ayira ka foku do farala mgo fakata olu jatega samba fla ani mgwani fla nara marabulu konna na bambga chu koni tarabi mali fintigila ka dowka minu koni tumi siraba glana olu la kanan kama nye bi kuna foni kuma bawo yo mi na lasi odumso ono obanam sofe o bismillah kokura kuna fandamna la dunia kele atoma Nations Unies ali aga kalo saba o gafebo o mitalike aramadian sharia o lagushilika no be wuluko violation des droits de l'homme kadamne octobre kalo la fata si décembre kalo ma samba fla ani mugani fla ayda ka foko o senfe ko la kana bariya ko dore be ga fara o akeka min koni juwara ka teme sante menu uluka sabula ma minu fara samba fla ani mugani fla akela obiti jo ma ba kele ani keme fla ani biolon fla ani wolon fla o akedila kuna fan were nasala tege dara kurutum togolaka ni kuna fan gele mi mena kabni samba fla ani mugwan o wakati la mi awa sugo ale koni bonena anila skeskelu uli ayira na kafo ko awa sugo ale msogorbai min koni bonela anina aga barake din fe no kurutum togolai skeskelu uli ayira na kafo ku kabni ni ko ngon kera mi kurutum togolai re ale kon tununa wa ma foi kunti akibari adom sansaba ni wale chejugun ko fe kuma tu police wolu koni tege da kurutum togolaka kuma tu komisera nyemgo ale ka fola ko kabni uye kuna fanu soro kurutum togola ale yere kam u koni patru wili ni nganya shi kurutum togola ale yere ma kuma tu komisera nyemgo ale ka fola ku kilinga tege da akan kuma na mina uye nyingani busamsien o ga ako ni ayere labana ko jongu ala ale rekera musogoroba yi fali sababu ni wati na ni wale cheju ale koni keba no e kurutum togola ale be kritigila ma oluka buluka nyangili minni anoka ga obeda akan kumi antuni anyofo onyina chugumna kuna fon bakurubala nige kayenta ani wolon vla masurunya la bamgachi wale kebo maminu nonu tumi bol ma fen sinflala abo utara bi mali fintigila kaw ulu dowka minu ka bara kunya shine no seraba glano ulu la kana nimma gungo ale ni nara marabulu ulu ni nyonche akodo ka foko ni bingani ko ni kera sababu ninga gulmasiri taba ma saba ninga ulu bone unina ninga soroka ma saba were ulu sebe goro jogi ni civil ulu kume ulu chela agli na jigina ni wati lawen konnana bamagachu koni ka bingani koni chialu no kosebe nara marabulu fan chama orife sigate mi fena na nege kanyeta ani duru wakati la kuna fonu soro la ka fo ku ye mugu jugu perenta do dugu jugu la minu koni kera murujan aleni kaloba ulu nyonche nga mali fintigila ko luka ulika jo sababu ya usira ka mugu jugu ina bo dugu jugoro yani akachini okay son sa marsi kalo kilemgwa anani we sogonje bana ale keleli togola doin anga kenya ko ministry ale koni kuna foni kenedo sigi ani kuna fondila unyonche ka ko ni doin yerenye sogonje ale bana la ulula osora ibe sogo mana ke jiftini ngo guteletu be bo konana basibo konana ni mo mba kerfe ibota be bana taofe odedo nanana abedo fogonfogola abe fogonfogo kele abe fogo dun abe wo ka kono absega temoka absega ta kolo fana kele na dona kolo la donc absega ba fuma ko mal de peau dans ni fenu beme demseni fitini ga bana be seka ni mo amo matrafa ko ni ko donjona o de bina demse mo be korba o bina ni dan o kola ni fon afuma ko mal de peau rela ka foko sonje ale bana ni amadonjona absega na ni kasara chamai nga ami domina iko bi chamani biga bo akololo la furakelu oyo o sababu yi frau ben procédé au BNP ka se ka mɔgɔ sɛgɛsɛgɛli kɛ k'a jira hapɛndila a ti la donc ni fura fana ye fu ye jamana fantan naani bɛɛ la a lajɛli minnu bɛ kɛ o fana ye fu ye n'o bana y'i tanya kɔni alors que fura fana c'est très efficace et n'i y'a ta fana mun fana ye ko yɛrɛ koloma yɔrɔ ye à une semaine de traitement à peu près 10 jours maximum n'i y'a su i t'a yɛlɛma mɔgɔ wɛrɛ fɛ sɔgɔsɔgɔnjɛ ale bana ka ca an ka marabolo caman na i n'a fɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Bamakɔ Kulikoro Segu ale ni Mopti mali kunnafoni jamla jibo ni tun ye aga bi don kibaru ye ama foko aw ka metene don kunnafoni karaw olu kɛnɛ kan